assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Shérifla télé lajɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni jɛmukan siraba kumakan tɛ fu kɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen bi aw ka jɛmukan na an bɛna kuma fɛn min kan o ye carte grise ye carte grise ni mobili papier ɲɛnamaba dɔ don an bɛna kuma o de kan bi donc an miirila ni jɛmukan in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ aw bɛɛ kelen kelen bɛ se ka carte grise dɔn a nafa ye mun ye fɛn ni fɛn minnu bɛ carte grise ko kɔnɔna a bɛn'o dɔn. Bamako district directeur régional transport o de ne donc an ka baara ye min ye district kɔnɔna na yan mobili gafe dili i n'a fɔ permis i n'a fɔ carte grise i n'a fɔ carte de transport pour que i ka se ka yamaruya ka mobili boli Mali fan bɛɛ donc o de y'an ka fɛngɛ ye donc a ye min ɲininkali kɛ min kunna o ye carte grise ye carte grise ye mun ye carte grise c'est comme mobile carte d'identité parce que adamaden i se ka tagama ni carte d'identité t'i bolo ni passeport t'i bolo donc mobile fana ye carte grise fana ye mobile ka carte d'identité ye donc a b'a fɔ o ma certificat d'immatriculation ni nana ni ye mobile immatriculation kɛ o bɛ carte grise de d'i ma comme certificat d'immatriculation o de bɛ se k'i yamaruya k'a fɔ ni mobile ye ni papier ni mobile in de ta ye donc carte grise kɔnɔna na fɛn caman de b'a kɔnɔ mobile marque b'a kɔnɔ a type b'a kɔnɔ a numéro de série b'a kɔnɔ donc mobile a bɛɛ bɛ se ka kɛ marque kelen ye mais fɛn b'u bɔ min b'u bɔ ɲɔgɔn na o ye numéro de châssis ye a bɛ fɔ o ma numéro de série parce que numéro de série a kelen ye mobile bɛɛ la i mana hali mobile 100 mobile 1000 la i b'a sɔrɔ a numéro kelen ye donc c'est comme an ka carte téléphone numéro bɛ cogo min numéro de châssis bɛ ten de carte grise la donc carte grise fana sufaw ka ca immatriculation bɛ yen mutation bɛ yen duplicataw bɛ yen changement d'adresse bɛ yen donc nin bɛɛ carte grise a bɛɛ bɛ opération bɛ kɛ anw fɛ yan maintenant immatriculation ye mun ye ni mobili nana pour la première fois au Mali n'a bɔra jamana wɛrɛ la ou bien n'a sanna concessionnaire fɛ yan donc n'a immatriculé a m'o fɔ ma immatriculation numéro fɔlɔ min bɛ d'a ma Mali kɔnɔ yan o de ye immatriculation ye maintenant mutation ye min ye n'i ye mobili feere mɔgɔ ma ka bɔ e tɔgɔ la ka yɛlɛma a tigi tɔgɔ la o de ye mutation ye maintenant duplicata ye mun ye n'i ka carte grise tununa donc pour que i ka se ka dɔ wɛrɛ dilan parce que o la changement wɛrɛ t'a la renseignement min kun bɛ i ka dossier fɔlɔ kɔnɔ o de bɛ kɛ i ka carte grise kan o de ye duplicata ye maintenant mobile fana n'i ye immatriculation kɛ walima n'i ye papier dir'i ma carte grise dir'i ma o temps kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ se ka bayɛlɛma o de n'a sɔrɔ i bɛ se ka carrosserie bayɛlɛma i bɛ se ka moteur ka bɔ diesel la ka kɛ essence ye donc o fana opération bɛ a bɛ fɔ o ma transformation ou bien i bɛ se ka bɔ bɛniya la ka kɛ carrosserie ye ou bien ka bɔ citerne na ka kɛ bɛni ye ou bien ka kɛ plateau ye donc a bɛ fɔ o ma transformation donc o ye o kɔrɔ k'a fɔ ni mobili c'est-à-dire ka papier dira i ma waati min fo ka taa se waati dɔ ma a bɛ se ka bayɛlɛma k'a fɔ n bɛ nin baara kɛ mais sisan a tɛ fɛngɛ na m'a yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc a bɛ fɔ o ma transformation donc nin bɛɛ ye carte grise fɛngɛ ye maintenant an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ parce que n'i ye mobili feere mɔgɔ ma i bɛ carte grise baare ka di a tigi ma i bɛ certificat de vente d'a ma parce que n'a ma kɛ en cas de cas parce que e de ye responsable civilement
en cas d'accident, en cas de vol, parce que nous n'avons qu'à adresse quelqu'un, ou peut-être aider donc au petit icyclé, au petit aider nos faits. Donc maintenant, ni catégorie de barrière qu'il faut n'y a faire, ou à dire que tu vas y aller à Tokola. C'est la famille. Bon, maintenant, ni faut n'y a sans, à y aller à Tokola les jours qui suivent, parce que ni ma que, kochama bakuno, parce que dobe, parce que moi min Tokola. Normalement, civilement, c'est plus les véhicules, l'acte de propriété. Donc, ni ma ben mo ni ma absega foko a nga mobili fengana nga mobili bibola absega na anofe we clé. Bon, ça est balobé parce que ni pour que mobili ka yelama etola, certificat de vente kay ka fois ay mobili féré ma au gafe kay. Ani aka carte de photocopie wal ma aka pièce de photocopie. Donc na tiki dumba na avec un problème wéré parce que avec et tiens donc n'a que tiens donc mo chama bi se ka fengana parce que avec duka problème donc atiki kelente mais faut faire mi me ka tienta fenga atiki ka tienta luka ya malaka di pour que ka se ka yelma etola donc fendo absega fait compliqué donc pour que manin mo fait au cas famille que nous mo le faire mo ko au cas yelma tola ou ben nous ya faire mo ko ka bare ka fo ya faire mo atiki donc me fait que mi faraka au cas kuna folila au dernier absega fo c'est normal absega fo c'est pas normal parce que normalement catégorie à quand tu vas pour ma cahier de bord parce que normalement dans les cahiers fait mobile pièce be kanga sora kuno c'est-à-dire catégorie assurance attestation d'assurance attestation de visite à be kanga sora kuno parce que pour que ni autorité la jo ka fo ka pièce pour que ka bla ou ka fena ou ka yamala pourquoi ka donc effectivement pièce be bibolo donc normalement akanga pa kuno maintenant ni bi se ka jiginaye o de nyonte parce que bon dobe sokoma nous villa o be se ka nyina ko aka pièce bla soko no kata donc la raison pour laquelle très généralement ba bla kofra aga kono ani mam mina ni jam kanga ñon fait o tonton Togola allez chef de division catégorie boyoro yere la donc abina ñefoli kanyi femi catégorie aga nali sugumada na kana lajɛ carte grise ko koɲɛw bɛ fɛsɛfɛsɛ cogoya min na a diyara ne yɛrɛ seribatigula ɲɛ parce que a b'a to mɔgɔ caman bɛ Bamako kɔnɔ minnu bɛ kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ carte grise taabolow kan. Tonton an bɛna ɲininkali fɔlɔ min k'i la n'a fɔra ko carte grise e yɛrɛ bɛ se ka carte grise ɲɛfɔ cogo di carte grise ye papier mun mobile mun de don. Carte grise ye fɛn min ye mobile la carte grise ye i n'a fɔ mobile wolo sɛbɛn. Mais ɲɛfɔli kɛ o kan wolo sɛbɛn cogo di parce que mobile n'a bɔra Farajɛ jamana na ka na immatriculation kan ka kɛ immatriculation mun bɛ kɛ experts de bɛ baara kunfɔlɔ kɛ olu bɛ baara kunfɔlɔ kɛ cogo di experts u bɛ taa mobile lajɛ u b'a lajɛ mobile sisan ye san mun ye a date de première mise en circulation o lajɛ u bɛ mobile a bɔra jamana mun kan mobile sugu mun don u b'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ mobile poids hakɛya mun b'a la doni mana don a kɔnɔ a n'a poids a n'a lankolon o fila faralen ɲɔgɔn kan an b'o wele ko PTC, poids total autorisé en charge. Donc, experts de nin bɛ dégager a to kan ko dégager les données techniques mobile puissance sokɛ hakɛya mun fanga b'a la experts de bɛ nin bɛ définir donc ni o kɛra expert bɛ na ni o papier ye n'a nana ni papier ye dossier bɛ douane b'a ka baara kɛ ni douane n'a ka baara kɛ o document dɔ bɛ n bolo yan n b'o fana yira o la ni expert tilala expert ka document filɛ nin ye est-ce que a bɛ ye tan wa PVC filɛ nin ye PVC na mobilitigi tɔgɔ b'a la a ka profession b'a la a ka adresse b'a la
mobili in ye mobili sugu jumɛn voiture particulière o ye mobili denni de ye carrosserie ye mun ye berline a marque o ye Toyota ye mobili type ani mobili numéro de châssis olu bɛɛ de bɛ kɛ papier in kɔnɔ ni essence don o bɛ k'a kan puissance yan nɔ ni mobili denni a puissance bɛ bɛn sokɛ 6 fanga de ma a PTC o ye poids vide ani charge utile faralen ɲɔgɔn kan poids vide mobili lankolon ani n'i ye doni don a kɔnɔ k'a fa o fila faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn PTC ma donc numéro étranger min b'a la o bɛɛ bɛ sɛbɛn a bɔra farajɛ jamana na ni numéro étranger min ye yan nɔ fana plaque couleur bɛ préciser ni voiture personnelle don o ye jɛman ye ni a kan ka transport de kan ka jamana kan o ye bilenman ye donc n'o bɛɛ kɛra o document mun filɛ nin ye o bɛ labɛn o bɛ bila ka taa guichet unique la donc à partir du guichet unique n'an ye nin dossier b'an bolo n'an ye tali kɛ nin ma sisan n ɲɛ b'a la attestation sur l'honneur bɛ yan o attestation sur l'honneur tɛ fɛn wɛrɛ ye mɔgɔ min ye mobili in san farajɛ jamana na i bɛ taa sɔrɔ a carte grise mun bɛ yen mobilitigi tɔgɔ b'o kan donc ni mobilitigi tɔgɔ b'a kan depuis farajɛ jamana na n'a nana il faut que mɔgɔ min b'a fɛngɛ a ka engagement ta o de engagement tɛ dɔwɛrɛ o ye attestation sur l'honneur ye n'an bɔra yen pour que ɲagami kana don tɔgɔko la mobilitigi tɔgɔ a n'a jamu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ carte d'identité kɔni kan o fɛsɛfɛsɛlen don k'o jɛya filiation jɛlen bɛ kɛ carte d'identité de kan donc mobilitigi ka carte d'identité o bɛ k'a la n'o bɔra yen nin ye CMC certificat de mise à la consommation n'o ye douane papier olu b'u ka baara kɛ ni douane ka baara bɔra yen mobili ni carte grise mun bɔra farajɛ jamana na ka na o ye carte grise étrangère ye o carte grise étrangère i bɛ taa sɔrɔ mobili ka wolo sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ farajɛ jamana na o de ye nin papier in ye o wolo sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ in o de bɛ na n'o tɛ dédouanement tɛ se ka kɛ n tun ko attestation sur l'honneur kɛra mobili la parce que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a sɛbɛnnen filɛ yan Isiaka Fofana 4559 Melrose Philadelphie donc depuis farajɛ jamana na malien tɔgɔ de bɛ nin carte grise kan donc n'o document nana an tɛ se k'o ladon ten fo ka attestation sur l'honneur k'a la bon n'o bɔra yen nin ye copie jaune ye nin copie jaune o ye attestation d'importation ye n b'a yira k'a bɔra kɔfɛ ka na n'o bɔra yen nin ye transitaire ka c'est-à-dire le déclarant transitaire mun bɛ dédouanement occupelen don dédouanement la douanier kɛrɛfɛ parce que ni mobili nana déclarant transitaire ninnu de bɛ mobili fɛn bɛɛ ta olu u bɛ se douanier ma u bɛ a ko bɛɛ ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc déclarant transitaire mun ye baara kɛ o ka papier fana filɛ nin ye bon ni mobili fana nana tiɲɛ don français orbar don a bɔra farajɛ jamana na ka na a bɛ se ka kɛ a bɔra États-Unis comme a bɛ se ka kɛ a bɔra Italie n'a nana an b'a wajibiya visite technique fana ka k'a la o visite technique papier de filɛ nin ye donc en gros dossier minnu bɛ kɛ ka immatriculation fɛngɛ yanni document douanier ka se anw ma parce que ni nin bɛɛ dafara tuma min na ninnu sen t'a la ni nin bɛɛ dafara tuma min na expertise doyen ka papier copie jaune mun bɔra fɛngɛ la ka na déclarant transitaire ka papier u bɛ sɔrɔ
douane bɛ sɔrɔ ka papier bɔ douane na k'a ci ka na ONT la bordoro numéro dɔ la n'o kɛra tuma min na mobilitigi bɛ sɔrɔ ka na a ka dossier laɲini dossier labɔ ni o numéro ye ka immatriculation kɛ ONT la o immatriculation ONT la papier mun bɛ don la o ye DMC an ko DMC déclaration de mise à la circulation o bɛ rempli taxi minnu kan ka sara n tun y'a fɔ o ɲɛna u ka tableau ta ONT taxi bɛɛ bɛ tableau la c'est pas la peine an ka temps perdu la tuguni donc timbre bɛ nɔrɔ DMC in kan ni timbre nɔrɔla DMC in kan mɔgɔ min bɛ na dossier in nabɔ ONT la ka a fɛrɛw sara o tigi ka fɛngɛ filɛ nin ye signature a b'a signer comme quoi ale de nana bɔ k'a fɛ donc ni sarali ni fɛn bɛɛ kɛra an bɛ sɔrɔ ka plaque mana sara an bɛ sɔrɔ ka provisoire k'a la o provisoire do filɛ nin ye ni provisoire kɛra la kalo kelen délai de bɛ di u ma yanni carte grise yɛrɛ ka bɔ n balimaw n bɛ se ka mun ɲɛfɔ aw ɲɛna immatriculation kan o ye nin ye. donc an ye o yɔrɔ faamu nin na a ye ɲɛfɔli min kɛ o b'a yira k'a fɔ ni bolimafɛn bɔra jamana wɛrɛ kan ka na procédure minnu b'a la walasa ka carte grise fɔlɔw bɔ o ye nin ye maintenant ne bɛ fɛ ka ɲininkali wɛrɛ mun kɛ sisan carte grise yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la i bɛ bolimafɛn san carte grise i bɛ taa sɔrɔ i b'a san mɔgɔ min bolo a b'o tɔgɔ la e bɛ fɛ k'a yɛlɛma k'a k'i yɛrɛ tɔgɔ la o fana procédure ye jumɛn ye. n'i ye bolimafɛn san a dun t'e tɔgɔ la i bɛ fɛ k'a bila mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la i bɛ wajibiya ka na ONT la n'i nana ONT la n y'a f'i ɲɛna cogoya min na ONT problème fɛn o fɛn expert de bɛ baara kunfɔlɔ kɛ an ka exemple ta nin dossier de mutation kan nin carte grise in tun bɛ Abbas Touré de tɔgɔ la Abbas Touré a bɛ mun baara kɛ c'est un vendeur Bako Jikɔrɔni non mɔgɔ tɛ nin tɔgɔ dɔn exemple de don Babu Seku ale ye juriste ale fana bɛ Bako Jikɔrɔni a ye mobili in san a bɛ fɛ k'a yɛlɛma a tɔgɔ la donc u sera an ma yan u sera an ma an ye experts bila experts ye mobili lajɛ il s'est trouvé que le véhicule est bon mobili ka ɲi n'a fɔra mobili ka ɲi mun b'a jira ko mobili ka ɲi carte grise mun nana a bɛ vérifier o ni mobili sasi mun bɔ numéro de sasi min bɛ carte grise kan a bɛ lajɛ ni o numéro de sasi kelen bɛ mobili kan carte grise kan numéro de sasi min bɛ carte grise kan a bɛ lajɛ ni o numéro de sasi kelen bɛ mobili kan donc ni an y'a ye type bɛ ɲɔgɔn ta châssis bɛ ɲɔgɔn ta tout est conforme expert bɛ PV de mutation kɛ o de PV de mutation filɛ nin ye donc n'o kɛra a bɛ na lajɛ tuguni est-ce que fiche carte grise mun b'an bolo n'i donna machine kɔnɔ ka fiche teriye est-ce que fiche in ni carte grise in bɛ ɲɔgɔn ta bon n'an ye jateminɛ kɛ mun filɛ an bolokɔrɔ nin ye nin carte grise date mun bɛ nin kan 1er mois 2005 fiche mun tiré la 1er mois 2005 donc ça veut dire que ɲagami t'a la c'est bon mutation na olu si tɛ fɛn gɛlɛman ye a la gɛlɛmanba fana ye jumɛn ye o ye Abbas Touré a ka carte d'identité est-ce que c'est en cours de validité si c'est en cours de validité a bɛ taa légaliser mairie la maire b'ale légaliser ka a sɛbɛntiya k'a fɔ carte d'identité ale de y'a légaliser a ka ɲi n'o bɔra yen vente mun kɛra Abbas Touré ani Seku cɛ o vente in fana an b'o jateminɛ an b'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ écriture bɛɛ sɛbɛncogo ka ɲi n'i y'a sɔrɔ ɲagami fasi tɛ yen sasi mun bɛ nin kan type mun bɛ nin kan ani mobili ta bɛɛ fana ye kelen ɲagami t'a la
n'o kɛra an bɛ légalisation lajɛ parce que ni nin bɛɛ ka ɲi nin fana légaliselen don mairie la signature fana bɛ lajɛ parce que on sait que dɔ bɛ yen vendeur don suivant les signatures an bɛ dossier dɔw lasegin n'an dutera mais nin ka ɲi na an ɲɛ b'a la a bɛɛ ka ɲi i y'a faamuya donc n'o kɛra vente ka ɲi la vente est dûment établie légalisation kɛlen don ka ɲa maire tɔgɔ sɛbɛnnen don signature bɛɛ bɛ ye cachet bɛɛ bɛ bɔ bon nin fana na la même chose fɛn bɛɛ bɛ ye hali carte d'identité n'i y'a sɔrɔ a numéro t'i ye a tɛ se ka kalan on rejette le dossier n'a date de validité permelen don on rejette le dossier mais puisque dans ce cas présent a bɛɛ ka ɲi provisoire bɛ kɛ ni provisoire kɛra provisoire bɛ di a tigi ma yanni carte grise ka bɔ an bɛ 1 mois de délai de di yanni carte grise ka bɔ voilà en gros n bɛ se ka mun fɔ dossier de mutation na. I ye mobili san mɔgɔ wɛrɛ fɛ i bɛ fɛ ka carte grise k'i tɔgɔ la a y'o ɲɛfɔ sisan maintenant ɲininkali wɛrɛ min bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ sisan i ka carte grise tununna donc n'i ka carte grise tununna o fana procédure ye cogo di ye i kan ka dossier jumɛn ni jumɛn fourni pour que i ka se ka carte grise kura sɔrɔ. donc duplicata ta la duplicata ye fɛn ye mun b'a jira k'a fɔ n'i ko duplicata o kɔrɔ ye k'a tununna ko segin ka kɛ kɔrɔlen mun tun bɛ papier kan segin ka kɛ k'a kɛ komi papier yɛrɛ yɛrɛ o de ye duplicata ye ara mohamɛd bo sɛbɛnni fɛn o fɛn tun bɛ carte grise tununnen kan o sɛbɛnni kelen de ka kan ka kɛ duplicata kan parce que duplicata b'a jira k'a tununna n'a tununna fo k'a reproduire c'est à dire ka segin a kan komi kɔrɔlen donc o la an bɛ mun ɲini usager fɛ minnu bɛ na baara la donc nin dossier na sisan x ka fɛn tununna duplicata la an b'a wajibiya mɔgɔ min tɔgɔ bɛ carte grise kan o ka carte d'identité en cours de validité o ka carte d'identité bɛ na n'o nana c'est à dire a b'a légaliser ka na n'a ye donc n'a nana n'o ye mun wɛrɛ bɛ wajibiya kan tuguni nin ye an ka DMC déclaration de mise à la circulation nin y'o ye a bɛ ɲini a tigi fɛ a ka taa nin fana légaliser mairie la o légalisation de filɛ nin ye bon n'o kɛra certificat de perte o bɛ ɲini mun b'a jira k'a fɔ carte grise de tun b'a bolo a tununna donc il va faire une déclaration à la police comme quoi il a perdu sa carte grise a ka carte grise tununna bon ka perte d'a ma donc n'o déclaration kɛra n'a nana an bɛ dossier constitué DMC o légalisera expert fana bɛ taa expertise kɛ carte grise t'a la ni vérification bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na n'a taara expertise kɛ n'a nana. mais expert ninnu olu bɛ sara de. expert bɛ sara. bon expert a bɛ sara a tɛ sara ni kɔni y'u faire déplacer tu es obligé k'u ka encouragement d'u ma bon an tɛ se k'a fɔ sara don c'est un encouragement c'est à dire n'i ye mɔgɔ ci baara la n'a ye baara kɛ i b'a laja donc u ka déplacement in i kɔni i bɛ wajibiya k'o kɛ e bɛ se k'a tigi lawuli ka bɔ yan a bɛ taa autogare la o man jan mais i bɛ se ka lawuli ka bɔ yan a bɛ taa fo Bulukasobugu la donc i bɛ obligé ka encouragement d'a ma. mais n'a nana ONT ni ONT kɔnɔna don. mais ni ONT kɔnɔna don y a rien ni ONT kɔnɔna don y a rien i nana n'i ka mobili i ka expertise bɛ kɛ c'est gratuit ok voilà donc expertise de duplicata bɛ kɛ toujours est-il dit que papier bɛ taa ni expertise kɛra fiche bɛ na tirer ni fiche tirer la a bɛ lajɛ n ye mobili mun lajɛ sisan terrain kan ou bien n taara lajɛ quartier dɔ la est-ce que ni a mobili fiche mun tirer la nin ye numéro de sasi mun b'o kan est-ce que o numéro de sasi bɛ expert ka PV kan n'a lajɛra n'a yera k'a fɔ concordance b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ numéro ni ɲɔgɔn cɛ chiffre kelen ma fɔ kelen kɔ donc dossier de duplicata bɛ sɔrɔ ka traiter n'a traitera a bɛ di sarayɔrɔ la a bɛ taa sara n'a sarala
chargé de dossier ou ni fond mana tila ka baara la an bɛ carte grise signé ni carte grise signé na provisoire signé disons provisoire bɛ d'u ma ni provisoire dira nin dossier in ale ni immatriculation tɛ kelen ye ani mutation fana tɛ kelen ye ni o kɛra a opération ka suma an k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko duplicata bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ bɔ o yɔrɔnin na non et non n'a kɛra nin dossier in an bɛ u fara ɲɔgɔn kan ka bordure k'u la u bɛ taa an ka direction ba la munna u bɛ taa direction ba la carte grise tununa bon expert kɔni ye baara kɛ fiche tiré la a bɛɛ ye ɲɔgɔn ta mais est-ce que mobili nalen ka bɔ farajɛ jamana na a dossier d'immatriculation mun kɛra ni o bɛ direction ba la archive la yen a bɛ taa bɔ ni o dossier bɛ labɔ k'a ni nin comparer est-ce que carte grise mun tununa a dossier ba yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye n'a taara ye k'a fɔ o de don problème foyi t'a la ils font le traitement carte bɛɛ mais ni défaillance ɲinini b'a la ni défaillance c'est-à-dire ni bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko a numéro tɛ ɲɔgɔn ta a ko tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ i ka duplicata tɛ se ka bɔ cogoya si la. o ye ni carte grise tununa i bɛ fɛ ka segin a kan i y'o ɲɛfɔ sisan maintenant ɲininkali wɛrɛ min fana bɛ yen nɔ n bolo faamuyali bɛ ka sɔrɔ a la o ye est-ce que carte grise ninnu bɛ se ka falsifier c'est-à-dire ka carte grise wɛrɛ bɔ mɔgɔ ka mobili la a kɔfɛ walasa ka se k'a kɛ sonyɛni ye walima ka mobili minɛ a tigi la est-ce que o bɛ se ka kɛ ani fana an bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ min fana dɔn o kɔfɛ an b'a ye ni juru bɛ ni mɔgɔ cɛ e bɛ se k'i ka carte grise d'a ma garantie la est-ce que risque b'o la a tigi bɛ se ka mobili carte grise yɛlɛma k'a k'a tɔgɔ la parce que mobili ye carte grise de donc ni carte grise bɛ mɔgɔ min tɔgɔ la jatew b'a yira sariyaw ɲɛna o de ye mobili tigi ye est-ce que n'i ye carte grise d'a ma ko garantie la sisan ni a taara yɛlɛma a tigi tɔgɔ la e kɔfɛ n'a y'i ka carte d'identité copie sɔrɔ ka taa yɛlɛma e kɔfɛ a tɔgɔ la est-ce que o tɛ mobili kelen ye a ta la. carte grise bɛ falsifié carte grise dilannaw yɛrɛ bɛ kɛ yen parce que falsification tɛ dɔwɛrɛ o minnu b'a essayer ka carte grise dilan komi ni anw yɛrɛ b'a dilan cogoya min na mais o mana falsifié cogo o cogo o mana dilan cogo o cogo e bɛ taa sɔrɔ a carte grise namaralen ani anw ye mun dilan danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'an y'a ye dɔrɔn an b'a dɔn donc n'an y'a dɔn fana an ka kan ka mun kɛ vis-à-vis des autorités c'est-à-dire sariya mun ka kan ka boli a tigiw kan an b'olu kɛ ka carte grise di garantie la bon ne kɔni depuis ne nana ne ma a ka ye mais carte grise kɔni mais exemple dɔ di sisan ni cɛ ni muso jalen don sisan mais mariage ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mais ja in kɔnɔna na cɛ ye mobili di muso ma mais ja in kɔnɔna na muso in fana a sera k'i débrouiller puisque mobili dira a ma carte grise dira a ma a sera k'i débrouiller ka cɛ ka carte d'identité sɔrɔ papier de mutation mago bɛ fɛn o fɛn na ka o critère bɛɛ rempli donc n'a nana ni mobili ye anw tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko ja ka baara ye nin ye donc n'a nana n'a ye an bɛ mutation kɛ quand le papier est bon ne yɛrɛ n t'a dɔn ne bɛ se k'a fɔ j'ai été interpellé devant un juge d'instruction pour un cas comme ça i y'a faamuya ne interpellé la devant un juge d'instruction pour un cas comme ça mais o tun tɛ cɛ ni muso ta ye o tun ye dɔ ka juru bɛ dɔ la a ye ba dɔw bila k'a tigi enlever ka bɔ a ka mobili kɔnɔ u y'a tigi sama ka bɔ mobili kɔnɔ ka mobili ta ka na n'a ye mobili talen ka na n'a ye il s'est trouvé que a ka pièce dafalen tun bɛ mobili kɔnɔ voilà a ma ɲi o ne kɔni t'a kɛ donc l'intéressé en a profité puisque ale ka juru b'a la wari ma sɔrɔ a dun ye mobili sɔrɔ donc a ye papier yɛlɛma a tɔgɔ la bon papier yɛlɛmani a tɔgɔ la a nani plaint ko anw de ye namara kɛ ne interpellé la pour ma signature ko ne ye chef de division ye interpellé la pour ma signature moi j'ai dit que c'est pas un problème ne fana taara devant le juge d'instruction puisque le dossier était bon ne y'a signé. Il m'a demandé si c'était à refaire. J'ai dit que si c'était à refaire, j'allais le signer encore. Et je vais passer toute la journée à signer des dossiers comme ça. Parce que le dossier était bon, c'était sans bavure. Il y avait même l'attestation de l'honneur
qui avait été fait pour ce dossier-là. Donc, fin Pekunkai, mérite légalisation Pekai, le dossier, faut un dossier. Donc, le dossier Karate, halni faux vrai ou bien vrai faux. On est obligé, on n'a pas le choix. Donc, hein? Entendons, parce que j'ai une question, tellement posée, quand on est dossier, au bout d'un numéro de téléphone, on y fait un dame, ou un numéro de téléphone dit. Parce que Malien Tchaman Rebe, quand on a eu un baraka, mandou, il faut qu'il Mohoro. Bon, Mohora non fana, Absekake Dokai, comme Absekake, Tchaman, surtout que Ambe Clémina comme un pi, comme Manoro. Ne sais qu'à la délicate monde même sur ce plan, oui, ni yé mobile connu ça, il y kana, ni yé nana gagné à fouitana. Il y a mutation, il y a une mutation qui est Kochamanto Kofi. Oui, quand pièce fana, prends soin de tes pièces. Parce que ni un mobile sans, qu'à catégorie le mobile kono. Bon, à tri, à cela qu'à débrouiller qui a cardante sur, avec Kojuku qui l'a. Parce que nan na mobile y'a là-bas, à Togola. Fouille, tu sais qu'à ira, ou un tel dossier traité dans la café, comme mobile kuntata. Y'a, ou de fana problème B. Ok, et ton wagati muntundele no ama wagati sera ni kumakan laban bi bolo. Kumakan laban mun bɛ ne bolo k'a fɔ usager ɲɛna o ye ni yɛrɛ bɛ se ka na ka n'i ka baara kɛ i bɛ na mais n'i tɛ se ka na baara kɛ baara di mɔgɔ ma i dalen don mɔgɔ min na mais caman an y'a jate minɛ k'a fɔ caman bɛ yen u bɛ don cour kɔnɔ dɔrɔn u bɛ mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn u b'u ka dossier confier a tigi la. A caman laban cogo tɛ ɲa parce que kuma dɔw la dɔw bɛ boli ni dɔw ka wari ye ko caman bɛ kɛ bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana n bɛ mun ɲini je sais que ne kɔni bolo n'i sera ka mobili san i fana kan ka se ka a mutation kɛ k'a yɛlɛma i tɔgɔ la joona an y'a a kɔlɔsi k'a fɔ ko caman bɛ yen n'u bɛna mutation kɛ u bɛ papiyew namara ka na n'a ye. Parce qu'il y a une carte d'identité d'Ouma, carte d'identité une date de validité temena, carte d'identité tout boulot, ou bien un mobile ferroma, à Trisara. Donc, tu vois tout boulot. Duplicata fana, c'est la même chose. Mais mon nani au duplicata et à Santigi fait, et ma songa yala maïtoro la Trisara. Il n'a qui bina duplicata ke. Et n'a trité, et va carte d'identité sur le tout dit. Donc, nous me mou fo mo wena oye ka koke akekumana ani nubuka wardi mo ma ukuka barake uka di mo sabatiluma ukana ke ni mu ye don ka warda tigima do be bulnay do rete barenke akechu la kanya bon donc obina ni cheni chamaye abina ni ba ise kube ali onte to ko chen mais on est gouvernement de Tokotiam Chogoya Tala. Procédure B, on a une bec pour que la délicat can bec pour que Moroka famille sur le coup là, Barabeke Chuga Mina, Tabou Mouy, Moun Kain Irema, and Moumaïma, Amba Bef as a Benya for Wena. Donc Mouk Menefe, M. Soumano, oui. Madame Nana Iragafo, catégorisé comme Moblica Wolo Sebani. Mobili fɛn bɛɛ b'a kan donc n'ale b'i bolo o b'a yira k'a fɔ mobili in bɛ e de bolo n'a b'i tɔgɔ la o b'a yira k'a fɔ mobili bɛ e de tɔgɔ la donc o papier sugu mɔgɔ man ka tulonkɛ la ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ catégorie to mobili kɔnɔna la donc ni mobili suyana ka catégorie to a kɔnɔ dɔrɔn o ye komi i tɛgɛ bɔra a bɛɛ la parce que catégorie a bɛ se k'a yɛlɛma ka kɛ a tɔgɔ la donc n ɲɛna faamuyali caman sɔrɔla nin na hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu.